Maliko ka mamu sogolendo malatiga bololo sanfela la anga folibe obela jele kabini awtikero la bi niaye anga dum kibaru keneka bi kibara mun mamlo ka doklu ka odo ode ka fo mi anga armi mali lukone majubu bisaba ale ni ngulo bla koni e faka aywa kibara musala mo kunya la lukone ay dara ka fo mi ita major lukone e sebembo sem kono la ko fintu ka la kana koni okun kono la ko kamni mi masikalo kleta ani duri ko takla masikalo klim ko ani kidena ko fintu kono be e barala baram kono la nuya ida ka fo bo majubu bela jele genga ta bo anga jamana kono aywa ay la ka fo ko ka dam le stadi famfe fo wana ansogo ko majubu kono kumbe no watina ko fintu ye bara chamake o kun kono la wa ko uni majubu kono karla nyona aywa ay la ka fo ko o kelen kono la mi fintu ye ko ulu koni siraka majubu bisaba aleni wolobla koni faka o majubu bi saba ani wolobla faka le ko fe ko mi majubu flay ko o koni omne ani uga mafakite chama koni meno anu bolamna chama ko o koni minela fintubu fe aywa ali bi ama ila ga fo o kun kono la mi fintubu ye ulu ila ga fo ko bara fla koni te ulu la wakati na ko o de majubu gami wani kelen koni kono la mi fintubu re fan felay ay ila ga fo ko dum folo mina e kele koni kera ko manani koni fatura aywa ko manani koni fatura mata an wolobla ko ulu koni jogina ulu jogine o mata no wolobla la ay dala ka fofana ko ma wolobla kon be ko ulu ka jogini kun ka jogun ko sobre aywa ami dom na bobi ko kibara jonjo mi sola mi fintu ko ni ka fanfelay ko mata an woro de be no ko ulu koni fatura wa mi ma jogno ko agogera mata an sheki koni aywa ma mu jogna ko ulu bela de koni be kere so konna wa mi eta major ma we ko ni sebe bo ba jamana kono de bela de kuna fonya fintu ka tugoyola anga jamana kono wa we ila ka foko ni tabani ko baro be sena wala sa majubu bela de be sika takabo anga jamana kono tugamina aywa o temene ga be kibara wala mablu ga do ka wala ka fo bafla be malala ayda ka fo ko kulozuni kono yeda yeno aywa kibara mun sera mo kunya la wala ida na ka fo ko bafla be malala ni bafla be ni ale re circuler ka ida zona ko amarala kere kere na bajoge ko kulozuni yeda machama konne aywa kulozuni ni ama fo nandara kana varicelle aywa ko kulozuni yera mamuna ko ulkole ma wolobla ko ni bodon ko ko ni bo wa kwa be ko ni demseni aywa ko wala ko ni jatemina ko ni la ko yera demsanuna ko tumamna ko ni yera demsanuna mi ye kalan so mo we ekibara se du kono mogoma ani uga du kono nya mogoma wala sa o figa fera soro ni koina ambe wakati mna ko bi ayera demsanuna ko ulko ni ka bolla ta ko ni dabla la folo wa ko utara kenya sula wa mi yera kalande to we wa fera do sero la ulu fana wala sa o sera kiti ibana yele malima to gama wa mi yere ni kenya la moye ko ulu wele bla ye dema o bela jelema ko bela jele ki idum koloshi ka dum ne nu bora kala la wala sa wa kiti ni banema ko sabla ni bana mbe yele majuna wana yele mala ko abana feka jugu dem senma aywa o de menega we kibara wala mambru ga dokuluka o diga fo ministry tigide me kala kono ogum kuna ko ale kono ni mi e gol karam ko ka adeni jeburu ko ale kono ni ulu kono sigira ka kuma kala mo kono ka aywa kibara mun sila mo kunya la ulai dana ko madam sidibe de do simaka ko ale ministry ni ale ka bara benebe karam ko kono ko kuma aywa ko ale kono ni gol karam ko ka adeni jeburu sigira ka kuma wala sa o sega fere mi soro ni nan kalam kula aywa akina jigina mbay dana kabni wakati da mali koni kalambo koni yobo yabalendo kasabu ke gol karamo ko ul koni buwa agani nina wa agabe no ni ele du chama tarwe ko o aga dum dafa ulu fana ya ila ka foko ulu te kala ke kalandum koni ko ulu ka ego koni ga dafa aywa ogumna ambe wakati nabi be bakarama ambar ko koni kumbe malla aywa ore umna ni kala mo no ya ila ka foko ulu koni be positive ne foro ko fo ta fo fera kontrolani ko nuna aywa ambe wakati nabi mi re ministry ko ale wele blani ma ko fo ma ko kuma nyoya wala sa nyina kala ko kana ke sam ko temeno tay ko ambe wakati na ko bi ko fera bela jele ko ni ga soro wala sa dim sanu ngi tiga kana wala sa mali kala ko be tiga bo dibila tukamina aywa ugal nyoye se fa wa ila ka fo ko ni mi borala ko ube bela jele kuna funya umuna benkam so ala ko ubu fani donanata aywa kibara kunchela kibara wala mabluka da bluka ode da fo karzante ko ale ko ni soro li ko ni ga tele ko so bele amidum nabi malla
aywa kibara musala ma wula ya na kafo ko mali politique so chamana ko jate meno ya ida kafo ko cardinate ko ale da soro li kon gangele ko do wera la atega soro aywa mi ere ye politique dama don ye ko waga aga do kon dine be uma ko ola atega jama kon bo ko tuma chama mo kon beta ewa yoro mu ka turula beta ye politique sura ko utu ka cardinate kla ko anga utega fen soro aywa ama ida kafo cardinate ale sebe mi jora ka bo ala mani bulu ko sebe tabla ni beta masraka ale kan kibulu walma ni beta bangila ale yɛrɛ kan kibulu an bɛ wagati min na ko bi baara caman kɔni jɔlen don ko ka sababu kɛ ni carte d'identité ko ye ayiwa ɲiningalikɛlaw kɔni taara ka se polisiso la ka taa ɲininkali tɛ maa dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya 3e arrondissement u kɔni sera yen commissaire ma ka taa ɲininkali dɔ kɔni tɛnku a la ale y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi olu kɔni ka commissariat la ko carte d'identité sɔrɔli kɔni ka gɛlɛn ko sabula ko carte d'identité tɛ olu bolo ko tuma caman maaw bɛ fɔ carte d'identité kɔ o yɔrɔ kelen na u sera ka maa dɔw ɲininka kanama minnu fana kun mako b'u ka carte la an balimamuso dɔ ale y'a yira k'a fɔ ko a bɛ wagati min na bi ko a bɛ dɔgɔkun 3 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ ale bɛ ka wuli k'a fɔ ko a bɛna ka carte dilan ko nka k'ale ma carte d'identité sɔrɔ o de kun na ko degun caman kɔni b'ale kan k'ale ka fɛn caman kɔni jɔlen don ko ka sababu kɛ nin waleya in ye wa min yɛrɛ ye maire ye olu y'a yira k'a fɔ fana ko olu ka sigida la maa caman kɔni bɛ ka wuli k'a yira k'a fɔ ko u t'u ka carte d'identité sɔrɔ wa an y'a fɔ aw ye bamakɔ yan a bɛ ka sɔrɔ commissariat dɔw la wa kɛrɛnkɛrɛnnenya mali yɔrɔ wɛrɛw la yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ a tɛ ka sɔrɔ i n'a fɔ Koro ani ɲɔgɔnna caman min yɛrɛ ye ko dɔ o maire ye ale bɔra k'a yira k'a fɔ ko nin ye waleya ye waleya min na olu kɔni bɛɛ lajɛlen sirannen don sabula carte d'identité ye sɛbɛn ye sɛbɛn min a bɛ nafa ɲɛ olu ye ko olu bɛ yɔrɔ min na ko lakanabaliya kɔni ɲɔgɔn jalen bɛ yen ko n'a fɔra carte d'identité tɛ maa bolo ko o ye kɔrɔmakan ko ye sabula a bɛ dɔ fara lakanabaliya kɔni kan wa olu bɛ yɔrɔ min na a ma se a ka fɔ bi bi in na ko lakanabaliya kɔni ɲɔgɔn jalen bɛ yen nɔ ko wari ko olu mago bɛ wari la wa olu mago bɛ fɛn caman na ko o si la o bɛɛ tɛ ɲɛnabɔ ni carte d'identité tɛ ko sabula ni carte d'identité t'i bolo i tɛna se k'a fɔ k'i bɛ taa banque la walima i bɛ taa i mɔgɔw ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ sɛbɛn t'i bolo wa min yɛrɛ ye finitigiw ye ko tuma caman u bɛ mɔgɔw minɛ ko ka sababu kɛ ko carte d'identité t'u bolo ko olu tɛ o mɔgɔ ninnu caman nɔ ye ko a dɔw la ko carte d'identité de tɛ ka sɔrɔ olu ka yɔrɔ la ko sabula k'a bɛ kalo kelen kɔni bɔ ɲɔgɔn bɔ ko carte d'identité tɛ ka sɔrɔ yen wa min yɛrɛ ye maa minnu sigilen bɛ nin ko ninnu kɔni dilannen na ministre de la sécurité olu mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kuma in tɛ tiɲɛ ye ko sabula ko carte d'identité kɔni bɛ yen nɔ ko n'i y'a ye commissariat min na olu kɔni tɛ ka carte d'identité sɔrɔ i n'a sɔrɔ o tigiw ma wuli ka taa u ka carte d'identité minɛ ministère la ko sinon ko carte d'identité kɔni caman kɔni bɛ yen nka an kɔni bɛ ka min fɔ aw ye nin ko kɔnɔ ninnu na mais dugu kɔnɔna kɔni na maa caman kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni t'u ka carte d'identité sɔrɔ ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye bi kibaruya ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata